لله رب العالمين الرحمن نعم كما محمد بفصل عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد سمبا دين بيمبا فوني كلي أمبا عبد الله كم تقولي ما فوني واتي وكرا كم تقولي كنت تقول ها بلاي كنت تقول أي الله أكبر على كلا تجد بلو نعم أو أما لا تجد بلو أما تجد بلو أما تجد بلو من تجد بلو nga do te de se fuila anya yini ala fe gele min ba anka min nale ibla anga ki frika on sina ka anga nyeta ka anga de mana re buruja ala ka gele ala ka wuli agunuba ala de bolo ala ka wuli aywa setan ye anga jonya jorana ambe ala de deli ala te deli ni ya deli a to sebe sebe la to sanna na abla ya abeso aywa Kama Muhammad nam abimo ko jege fanga jiye ko kono jigiye yiri mblasra abla imaye jigi te beni jigi jigi la yoro Allah jigi la bayan ala de nga jigi jire ekanamga jigi kan jire la na bora jila nam abe labla la tike be bulaka kono jigi yiri ta fan fu te kono la yiri te na tira ka te tu abla ya abe nya da yiri la nam abe shi ya ba denu wuro no aba denu balo nam wa abla ya kamo ya bebe ke yin Allah akbar ni yiri tike abla ya ataro do wada ya jigi tike ko sinti kono fe ma dendu balu abla o jigi o fele jigi ni ala ka masa toyewa ala de be jigi bo mena Allah akbar ala be jigi bo ba ku jeli muy ko geseti wulu fe ani jeli ne harmoni tay o che kabako abla gesete wulu fe no wulu ni jeli ne ko jeli ne hala non tay a jeli fa be yiri ne mo ni ake ko e ka wulu me ka anyi na jeba na geseta fe na anyi jeli abla ala de be Johnson kabako ni ala ka sonundi nana yison nam a soni kondai Allah akbar min be ala ka masadi be ala ka masadi gira toy Allah akbar bismillah karam nek Abdullah nam amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nam entene bi maskalut lim wani flay sama fla an wani kili abla yan shira herela ala ka antle herela gafo bambulu amma de men lendi 4 du renouveau ale mu de sebe so wadana ni draman na alu koneka dakunya kele na je dag ako ko sigida ma do baby ni awa terroriste bingani kala nu olu nali ufe ko otolu matana makoye ajara doye kada kan kera sababu ire kan fin bodai farako oye o dodma ire ola sa ni jaterne anga jamana fando be ina fo bambancin ni ada yomuna ko mado be mun ya ira ka fo bruno blara seben fena ari men sirina ni nana farabu awa gelea abana ado ana duguje nga ko ko gelea willa ki jode bi so alini bambancin olu de ko ne akina kera kilinyi sigida ma ko uluka ben wonya akera sababu ire kala fiala se uluma abla ulu mu ko fo Fasumai abla ko dakuna kelen la ako fasu aba tumana de ka ayre ni jamana denche ko ni ko olatli abla ari ni ka ted clean kono nam moktar wane atara morki minge ako gouvernement ko ni konkomade be nam ka barake suwa bena jirena même si kato ni usigiro bla se anyesranya nyirema olu se ka sirin tugumina aywa chaban ko ministre to wala nam fait ani gele akola ako accord ni o dabora jamana lafia kama ko fen fla ba kono muni ni olu gele olu ya sena sumya kusube mele mo fufu atato wala digena bo ale matma ale tumbeya san wala tundano kama amaso ko ke ka fufu atatuma chala ko ni gele men no che abla ale ko la sigide mi ko am fe alma tola ale matma fa tatma si e wuli tato de mu fiefo o man olu na kuma wole wonna ku yi cin fo ya ka amblasra ayo na bi yo fo amena antu sasro aku ciedo ayo kai nam ko ni nyana mi fen fere bag nana bidi bado tretale ka bolo babar la pe ko mi sera mi le fana nam c'est un chef service d'activité nam camion de frais ne kana yelo kan ko fa alhamdulillah mi mali tamancha ere mo kimara premier free
aya yira ka fo mamun be ko faso te ki jo ajoro la olu re ke me ka wuli ka muni kiseta ko ne faso tena ko yira soro yira kun soro mando soro la siga dola ko malike bo ko no ko malika to akalla kana tigina mau kena ko odi chekan nam o chekani mu ka kede o ka ke mo nta ko nyedi minde wala yeze ko wele ale musabe nyen ngali kelme ko moti siri moti ma ka yoro belebele baw bolo bla lula yoro do ke yoro belebele baw ye ka nyeta ire farida moti ire ma nyen ngali kelme na soro moti ka we min miri ni ka miri ya nuka sugo no kelente chen yewa adaka faso barada mne aba feke chen ministre nyoma koron no ablay Idrissa Maigaye o to ko nyen ngali kelme na soro demana kuntiri kalata kadaka ngani ba kono ki burubo ko eko anasika barananko chunka ni barananko ke mola ni nawa wele kumare ala hakika katle sera akoka be ko na katle sera mambo sa mi politique doni sa MPGS te bon fait oluko ko akefo ko kulu kelensigi ko ke karata labemba we beke inya do lula ko beka foka majeni ko uka akedron ka karata la beina fo korma bolo fara mun ko be no be karata la bemba wi kan la asini ko sonso afa akura do ma sini ni afara bi ko aki idoni jigi segi muso koroma abi ko domo gacha abi domo gacha abi barano ya ablay nam ni watina danga membe kona ni jiga mine yoro redu yoro kwa ni danga ni jiga mine dandando ko yoro dailen kera premier ministre fe motar wan akara sibiri débarcadère de konna débarcadère de konna atin chira wati minna ba mo jidumbe Allah ko chedu aw ka latlena bi wasigna bara rema okani e kuma yare ni bo hay ko kono info matin et biblement burlede ñen ngali nasro gere amalente ndabe wanke de mani amuna gara angrid abisaka ka angrid ma asina olu ko ni mo fombi bo olu de jabele jom jarabaga ale be clean de bakaw jom ab itoma antoma abla Idrissa Maiga ngi ko awo ko jate ya yira ka foka akire ki buru bo han sigare borala dona kuntiga kalata ko mo seki sigina ayi dona na tabla nga ko mugo kana bilaje ko sinnaje ale bin buruda bi tere sindedu na e fen buruda maliyen ni akana kawnyana ko mana fodro ko ni mbena ninke ko sini obeke aba buruda anna le makake bayi akon be bolomba uchi dondo mani be boada doba dafa famna akoko de kuma o de fanga bon mbiko ayiwo abla ni ko ni kuma ko ma yoroye secondan na ali informateur kono akoni ango black refe l'indépendant iko tangalaje akmana akodi ko min be no CEI commission d'enquête internationale olu ko ni ayira ka fo a fo min ko amul waya sanugo ana jeni mo mun ko ngel gilendo ka fo de ko fente awnola sharate awno botuni aw kan horonyana commission d'enquête internationale CEI ko kuma ko mabele ka fo de ko abe nunga sharia kanun kan horonyali ko blo sharia ko loi d'entente nationale ka kera mamuna ko awani be ujoro de ni bu ujoro ali mamin be no du kusigele me ko shera ka nga ke aketu ma erere la min ba to ma dobe timinango ya ibonyango falila ko ni tamashen bilibili bayi ka ta manyema kankere akera munna d'accord ko ya fa me kinye ka fo joka do jalakati ka do on a ça clientante menko cour d'appel créé ka fonenge ko nete awno botuni nete aw kan horona nete fu ta awno latuni beruji mam wani kire olu falikola ma do yiki kanabo ayra ka foko ni ko ni sera tu jo min keni wa ka galera on a ça commission d'enquête internationale nimbe mali tola ni no usigra kabini samba flanta ani shegi secrétaire général
des Nations Unies fɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ka i sinsin loi d'entente nationale la a ko nin ye taamasiyɛn juguba ye min don dɔ sigi na kɛ nin ko kunna min tɛ bi ye a bɛna ni fiɲɛ belebeleba ye, a bɛna ni fiɲɛ belebeleba ye cour d'assises ne fana ka kuma la ko nin cɛ in a kɛra a muso sata yɛrɛ ye Fatumata Dia Sidi Sall o kɔni ye san 10 kaso di a ma ko da yɛrɛ tɛ don a ka kuma yɛrɛ la ayiwa min ye jamana ɲɛmaa kalata in ye sa Aliyu Tarawele k'a bɛ komi a bɛ i bolo bɔ la jɔyɔrɔ nɔfɛ walima ka maa ɲini ale kɔni ka kulu bɛ min fɛnɛ dɛmɛ jamana ɲɛmaa jɔyɔrɔ ye min na don n'a nataw la o ma bɔ Adama kɔnɔ Segu Jakite o kɔni y'a yira k'a fɔ Adama kana taa i fereke mɔgɔ si sen na k'a fɔ k'a b'a ka jama gɛngɛn ka o tigi nɔfɛ taama kɛ ko Adama kɛ cɛbɔ kɛ Adama yɛrɛ kɔnɔ k'o de cɛ ka ɲi ale seginna a bɛ la a seginna min ye Kaporal Asafi Albakaye maa dɔw bɛ yen minnu n'o bɛ Asafi Albaka ira dɔn bon y'a mɛn taara fa ka so gawo taara fa ka so gawo minnu y'a fa Ablaye olu yɛrɛ ma dɔn yɛrɛ Danbɛlɛkow nana dɔrɔn ka ɲɛni kɛ dɔrɔn kɛra tɛmɛ fasalen sen fila ye Mali an ka lakana kuma dankun 3 minnu bɛ yen Mali Burkina Faso ani Niger dancɛ 2 in 3 in Ablaye GSI kɔni ni kisɛ ci min kɛra kɛrɛnkɛrɛn la ka ɲɛsin maa ma minnu kun tato kɛrɛkɛcɛw ka taa olu nɔrɔ bila ka da kan u ye waati dɔ kɛ u bɛ ɲɔgɔn kɔ la fɔ e mana waatinin kɛ olu bɛ relève kɛ dɔ bɛ taa ka taa e bɛ wuli olu bɛ e nɔrɔ bila o de minnu taara tɛ nɔrɔ bila la dɛ minnu kɛra olu sata ye Tesit Gawo kɛrɛnkɛrɛn la Gawo dɔ i kana bɔ ko olu de ninnu n'o ye IGSI cɛbaw ye IGSI ye jɔn ye Organisation État Islamique pour le Grand Sahara a ko muguri kisɛci min kɛra ne fali bɔra la ne Mali ye drapeau lajigi ko olu de don a bila to kɛra ɲɛdonna ye dɛ a ka jugu ye a bila nin de kuma yɛrɛ ye ne fana ka kuma ne y'o bila kɛrɛfɛ an bɛ la sentinelle ta k'a lajɛ ale ko di awa Dawuda Yatara n'u k'a ma ko sitanɛ a ko min kɛra ale la ko a ma jɛn n'a ye a ye plainte kɛ commissariat de police min bɛ Kati Ortem Renouveau TV Ali 24 Bamada ani l'Observateur kojugu ko aw kɔnna ka jalaki min kɛ ne la ka sɔrɔ aw ma a ko sen aw ma ɲɛɲini kan lebu kan bila kɛnɛ kan ka sɔrɔ tiɲɛ bɛ yɔrɔ wɛrɛ la ko ne fana bɛ aw wele kukube la ka d'a kan yanni kɛ kuma i kun kan ka ɲɛɲini kɛ ale y'a kuma fɔ a fɔra santinelle kɔnɔ bi min bɛ Farabugu bɛ se ka kan hɔrɔnya cogo min na Serifu min bɛ Niro a ko NCT Mali olu bɛ baara min na k'ale o y'ale fɛ ko ye ko ale n'olu kuntilenna ye kelen ye k'a bɛ dugawu k'u ye ko maa min ma se ka maa 3,200 maa min ma se ka o kan hɔrɔnya k'o kisi ko ye ko maa 20,000 olu na se ka olu kisi a bɛ gɛlɛya Serifu ka dalu de ye nin ye sɔgɔmada na kuma ye nin ye Ablaye an ye nin bɔ santinelle kɔnɔ Nouvelle Horizon ale ko di Nouvelle Horizon kuma na ko ni transport ani marché transport ani sugu bolimafɛnw ani sugu n'a ɲɔgɔnnaw ko olu laban na sigi u sentɛgɛ kɔnɔ masikalo tile 23 24 ani 25 a ko nin ye woson kalamanba de tali ye k'a bila transition cɛbaw tɛgɛ kɔnɔ da fiɲɛ dɛ Ablaye yan'u ka fiyɛ n'u y'a fiyɛ dɛ o ye bɔda dɔ ye o ye bɔda dɔ ye o b'a fiyɛ ni fɛn gɛlɛma b'i tɛgɛ la n'i t'a fiyɛ i b'a fiyɛ Ablaye nin waati na ko Mali sɔrɔsi cɛ 33 olu fara maɲɔko fa u ma fa k'a fɔ ko minnu kisɛ cira u ni janfantiw ni ɲɔgɔn cɛ u ye u fa janfa yɛrɛ ma tesari tɛ maa fɛ minnu olu ye ni gɛlɛnjuguba ninnu ye État islamique a ko olu filɛ nin ko kura an ye min fɔ Chomar Konare
ni amadu aya sanugo ka koyi somar konare surna doni kelai ni kumbe amadu aya sanugo na gengon olu surna dona ako ko chala ni yali nyinga de dina na nganiala kari tigelen aka ka fo sanugo ma falike ama biruriji fa wa ama kuma fo ama machi ko ka falike na kara ka wadila kara ka wadila a ko na tse ko bali adda tse ko bali kara ka wadila ale di ni nyima no problème na funu abda bi be dati ke de ko ma bana wala sa muro siribe rentrée politique far angawudi ya fuila nam kunu ako 30 timanche fana akanga fem bela jelenke même c'est ka to faso ka to aketu nyema ketu timana ire ketu akana tutusila tlali keke ko note quoi atojugu wa to rafo matu konare ala ke ne Moussa Traoré là aka kiridon à cause je n'ai pas de l'ordre de tirer mais comme étant le premier chef je prends la responsabilité morale ako ko mo sik mejo laki ko ale de ko bale mo ordi ka tere gede mais comment kerale ka fangala ko bi jena ka la responsabilité nga kale do voilà Allahu akbar donc mo jamni daman aywa bismillah le malien ko mana tesit o kuma fura an fo kaba oga mi sumulu na to nya sumulu asira ana sumana akatini olasa antita femu ko wata femu ko ni am asoma man woya malien ka kuli ka gele an kuli an kuli ka dide faso jo a joro la ay somo jo kono tayo me ni est-ce que digo bela yo me o ko ni ma ko na roy de boni nam ya nga arme ka mo doyi o flemi kana jamfa mo ni ba do mo ka min ko mo nga arme mo ka mo doyi mo ka jamfa Ablay nam Korofina sud commune 1 Abdul Karim Diatre ako ya ata ka ke dugutigi okay barabekera dugutigi kan ngetli le républicain ba kun cena jox mo ba cheba mo fene ni che nana tembaraba na toy dondo ba na tembaraba ta tola Adam Serucham ala ke hinala ko ni jango laban ni cheba ni simeni kala beleli bay ni ku kuna funu kola mo ko misali bo ay kalintru no kalintru ay kalintru Allahu akbar mo la bo ablay kay professeur ko kay kalintru kalim beto fo ablay ko bi ka dalimbe am dale kaburdula nam ay barake fasui ay redi kunye transition oluka blasalike ke ba ko kolonela bayi transition watila kuna funu fu jate konala nam ablay nga an asigna anaka nema kono ka to sambi woro ani kere ani wulula du ay do ni jam da doke alhamdulillah ala ko jango be foni jango laba nam o fay républicain ga kuma bela jeli ba ale de be janye folo okay comment man bi 22 mars 22 avril 22 mars 1991 à créé de juillet 22 mars 2012 au fond de juillet parce que jeudi 22 mars 2012 Amadou Atite Fangabi 22 mars. Le jeudi 22 mars 2012, le CNRN a mis fin au régime incompétent et désavoué de Amadou Timantou. Nema Fode, Ayana Kichewden de Ofu. Au côté. Mali, Amdi Gilea Mouna 6 ans. Adjou Bayer Mbora 22 mars 2012. Depuis Amadou Bina Fobi, Mali Moussaka Diouf à Saint-Flaka. Amdi Chouni de là. Amadou Bina domine 22 mars. Kasro Mali Bebambolo. Mais Amadou Bina Mbora Gawo bina, Kilal bina, Tombouctou bina, Douago bina. Depuis le Fobi, Ama Haïso. Allahu Akbar. Lui y a abdi, parce que Kaleminote, Korofeti Kalenge, Maratika Gagna. Mais depuis Amadou Bina, Koron a tombé une négalisée à Toula. Chamanche Yarinamina. Sadasu Yamalafia. Jamana Malafia. Ama Haifo. Et mon Yamal Bio Munkero que nous avons fait. Hein? Donc, depuis 22 mars 2012, phobie, Amdou Ogélé a une phobie à Mabouala. Oui, donc, au coup d'état, parce que, oui, mon Foucault, considérant l'incapacité notoire du régime de gérer la crise qui sévit au nord du Mali, considérant l'inactivité du gouvernement à doter des moyens adéquats des forces armées et de sécurité à accomplir leur mission de défense de l'intégrité du territoire national, considérant le risque croissant de la disparition militaire nationale. En Lungorabi.
Allah u ye fɛn fɔ u ye coup d'état kɛ mun kama an b'o yɛrɛ de la bi a si ma ɲɛnabɔ a juguyara yɛrɛ a ye tulo bɛ na dɛ a tulo bɛ a jɛɲɔgɔn ala lafasaba bɛɛ tulo bɛ mɔgɔ a bila tiɲɛ tɛ baden fɛn ye n'a nana faso ko la e ka tiɲɛ fɔ sa o ka surun ka teli faso y'an bɛɛ de tiɲɛ ye a y'a minɛ u ye jamana cun wa an b'a curun kɔnɔ hali bi ala ka ɲuman bɔ amina yɔrɔ an b'a fɔ ko de fɔ dɔrɔn inshallah dunbiya a b'a jite